Ani Nyanguma Ibrahim Sode donc ka bɔ Bamako commune 5 ne bɛ fɛ ka kuma hamina ko min kan bi o ye siraba kan kasara min kɛra Segu sira la Kɔnɔbugu ni Fana ni ɲɔgɔn cɛ camion 10 tonnes ani car min bɛ mɔgɔw ta olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛra kasara yɛrɛ de fɔ mɔgɔ 15 bɔnɛna ni la bon mɔgɔ 30 ni kɔ fana banana bon ni kɔni ni kasara in cɛjuguyara yɛrɛ de an bɛ min fɔ chauffeur ninnu ye ni chauffeur kɔni ni y'a dɔn i sɛgɛlen de don sinɔgɔ b'i la a kɛ ala kama i k'i gare kɛrɛfɛ i k'i da kasi nɔgɔ i k'i lafiya i k'a dɔn k'a fɔ ko adamadenw de b'i bolo mɔgɔw ni de bɛ danaya la i bolo i ma kan ka vitesse jugu ta ka boli damatɛmɛ ta fo a bɛ taa kɛ kasara ye bon n'i y'a dɔn i sɛgɛlen don dɔrɔn i gare kɛrɛfɛ i ka i lafiya o de ka fisa ni presse kojugu ye a bɛ na ni sara jugu cɛ ye bon boli damatɛmɛ ninnu de olu de bɛ na ni kasara sugu ninnu ye yanni kɛnɛ ka ci e b'a fɔ dɔrɔn ko n bɛ n teliya ka se nin dugu masina in na yanni kɛnɛ ka ci bon e bɛ vitesse jugu ta dɔrɔn ni ala ma ja kɛ dɔrɔn i ni dɔ bɛ taa bɛn ni ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ kasara ye bon ni kɔni chauffeur ninnu u ka fɛɛrɛ yɛrɛ de kɛ u ka sirabakan sariya ninnu respecté u ka panneau ninnu jatemina sariya minnu fɔra u k'u respecté o de kɔni ka ɲi sinon ni kasara cɛjuguyara yɛrɛ de ni nga fɔle ka ɲɛsin Mali jamanadenw ma surtout ne bɛ Bamakɔ de Burama Keita don n'a fɔra bi Bamakɔ warimisɛnko ka gɛlɛn Bamakɔ bi dɛ ni bɔra Bamakɔ k'i bɛ warimisɛn ɲini wa o yɛrɛ si t'a la fiɲɛ ko warimisɛn mun silen don dɔɔni ka a sɛbɛnninw tɛ faamu dɔɔni i bɛ taa n'i ka warimisɛn dɔ bɛ ka taa di jagokɛla dɔ ma 40 a silen don nin tɛ minɛ i dun b'a dɔn 20 min don mun bɛ k'a d'e ma a m'a dilan wa e b'i ban k'a minɛ a dɔw bɛ kɛ fa bɛ kɛ mankan ye yɔrɔ kɔni cɛ ka jugu u k'a lajɛ u ka solution ɲini warimisɛn ko na u k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ka mɔgɔw la sensibiliser pour que mɔgɔw ka wari minɛ ɲɔgɔn bolo ne y'a dɔn ka ban kɔni nin ye 20 de hali n'a y'a sɔrɔ sɛbɛnni ta k'a minɛ mais ka na kɛ de sa i bɛ taa n'a 20 dɔw i yɛrɛ b'a ye sɛbɛnni ba k'a fɛ n'a ye cogo mun ja ayi nin tɛ minɛ i bɛ segin n'i ka wari ye ten cogo la ne e tɛ ne bɛ maloya n'o tɛ n t'a minɛ non mais e yɛrɛ kɔni b'a dɔn nin ye 20 ye nin ye 40 ye nin ye 50 ganani ye e m'a dilan ne m'a tugu k'a kɛ tan a minɛ dɔrɔn an ka lasa se yɔrɔ la bangiw la n'a sera dɔrɔn olu b'a la tunu ka kura wɛrɛ bila nɔ la bon ni ne kɛlen don ka mankan misɛnninw wuli duguba kɔnɔ bɛ hali fo ka jago yɛrɛ gɛlɛya jagokɛlaw ma o jate de bɛ Bamakɔ bi ka caya